Salam alaikum malien cɛ ni muso denmisɛnnin bɛ wakɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw ni wula aw ni sɔgɔma aw ni tile a bɛ dépend aw bɛ kan an filɛ ka bɔ yɔrɔ min na bi ye sibiri ye bi ye utu kalo tile 20 ni ma fili an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 o tɛmɛna nin waati na ni sanga 17 ye aw denkɛ n'a balimakɛ don Dirisa Mɛmɛnta Yirawolo Debo sur les remparts malien su na video a tɛna jɛn kosɛbɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka partage kosɛbɛ video a ka partage kosɛbɛ aw ka cœur caman bila pour éviter tiɲɛnikɛla minnu sigilen don n'olu tɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ ka bɔ kunnafoniya sanumaw kalama surtout mɔgɔ ka bɔ a kalama an bɛ analyse minnu kɛ et puis en plus o tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama an ka finitigilakaw an ka sɔrɔsiw bɛ wulikajɔ min na u bɛ ka sebaaya min sɔrɔ fanga min b'u la nin waati na u bɛ ka bula min da jugu la minnu tɛ fɛ bɔ ka kɛ o kalama olu sigilen don ka baara bɛɛ kɛ pour que ka video signaler walasa a kana taga yɔrɔ jan donc n'aw b'a partager n'aw bɛ kɛr'u bila aw bɛ kɛ sababuya ye aw bɛ kɛlɛ aw bɛ dɔ fara a kan aw bɛ kɛ sababuya ye olu a b'u ka kɔnɔna juguya n'u ka ŋaniya juguya dɔw ka fasoden juguya surtout an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan Faransi bɛ anw fɛ yan nɔ sira caman kan vous savez u kɛlen don ka faux compte camanba de dilan Faransi kɛlen don ka faux compte camanba de dilan faux compte camanba de dilannen d'u bolo minnu sigilen don ni baara wɛrɛ foyi t'u la k'u sigi dɔrɔn k'an kɔnɔ an ka video dayɛlɛ dɔrɔn an ka directw daminɛ dɔrɔn olu ka baara ye ka signaler malien tɔgɔ b'o la dɔw tɔgɔ bɛ kɛ Daramani dɔw tɔgɔ bɛ kɛ Usumani dɔw jamu bɛ kɛ u bɛ tɔgɔ sugu bɛɛ Kulubaliw ni Jaraw alors en réalité Faransi kulobilenw de don Faransi sɔrɔsiw de don minnu sigilen don Burkina minnu sigilen don Niger dɔw yɛrɛ sigilen don fo Tchad wa dɔw yɛrɛ b'u sigilen to fo Faransi mais u b'an suit u b'an ka compte suit donc n'an ye direct daminɛ u bɛ commencer ka signaler u bɛ tête de mort bila u bɛ vomissement ni fɛnw bila pour que ka video perturber walasa a ka cɛ parce que olu sarannen don k'u bila o la donc a dɔ la aw bɛ u dɔ ye u bɛ commentaire négatif bila aw yɛrɛ b'a yɛrɛ bila dɔw fɛ k'a b'u jaabi ou bien k'a b'u nani alors que u b'o dɔrɔn de la u ka laɲiniw de ye u ka laɲini ye jumɛn ye pour que ka don ni commentaire désobligeant dɔ ye ka don ni commentaire nɛni dɔ ye pour que aw dɔw k'u jaabi donc comme ça ni nɛni cayara Facebook b'a essayer ka fɛn dɔ kɛ a video la donc aw ka ta kɛ ka partager ka cœur bila n'aw b'a partager ka cœur bila olu ka baara a bɛ kɛ fu ye maliyɛn su n'an sigira parce que an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye an ka région min bɛ yen ni o ye Menaka ye k'a fɔ ko fɛn min ye Jini mɔgɔw ye k'u y'a essayer ka Bamajɛ wale ta ka yen poste sɛgɛrɛ poste de min ni a bɛ taga sira min bɛ taga bɔ Menaka ka taga Kidali la an ka poste min sigilen don Menaka bɔ yan fan fɛ k'u y'a essayer ka binkani ta ka o sɛgɛrɛ ɔ kɔfɛ fɛn min armée a communiqué kɛ a ye kunnafoni di kɛ ka opération caman bɛ yen nɔ armée kunnafoni di kɛ o kan ani an yɛrɛ ye farali minnu kɛ ɲɔgɔn kan Menaka ko in na ka na se fo bi ma an b'o fana walawala mɔgɔ ye parce que nin video kɛrɛnkɛrɛnnen mun de la ɲɛsinnen don Menaka ma tantɔ quoi pourquoi munna ɲɛsinnen don Menaka ma tan munna IGNIM o IEGC o bɛɛ kɛlen don k'u concentrer Menaka kan pourquoi pas Kidali pourquoi pas Kidali région mais pourquoi Menaka seulement pourquoi effort bɛ talen don ka Menaka sɛgɛrɛ an bɛ don a kɔnɔ an b'a décortiquer video y'a partager kosɛbɛ et puis Menaka poste attaquer fana na an ye kibaruya jɔnjɔn dɔw sɔrɔ an ye information dɔw sɔrɔ qui sont capitales minnu b'a to a b'an permettre k'an tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma depuis kunun an bɛ k'an tɛgɛ ɲɛsin olu ma a b'an permettre bi k'an tɛgɛ ɲɛsin olu ma et surtout ka Faransi ka complicité y'a kɔfɛ ka Faransi ka jouer y'a kɔfɛ parce que Faransi ka mɔgɔ bɛ Faransi de ka baara kɛ très clair an b'o walawalali di aw ma et juste le temps ka armée communiqué min kɛ ka dɔɔni kalan communiqué na ka na se Menaka ta yɔrɔ ma ensuite ka sɔrɔ ka détail ba dɔ di aw ma après ka sɔrɔ ka a tɔ ɲɛfɔ aw ye merci beaucoup je ne savais pas que j'étais beau merci video y'a partager kosɛbɛ y'a partager y'a partager kosɛbɛ y'a video partager l'état-major général des armées informe l'opinion qu'après le dernier communiqué hebdomadaire du 4 août 2022, les FAMA ont continué la recherche et la neutralisation des terroristes ainsi que la destruction de leurs sanctuaires dans le cadre du plan Maliko et de l'opération Keletigi.
la précision du renseignement, à focaliser les opérations sur des actions d'opportunité, des actions aéroterrestres et des frappes aériennes contre des groupes terroristes dans une asymétrie et profitant des couverts de la période hivernale. Donc, on a fait un état-major yɔrɔ la ko communiqué laban min bɛ yen nɔ ni a kɛra u tɛ kalo tile 4 ka taa o la kana bila o baara caman kɛra o baara u bɛn'u da don a dɔ la k'a walawala o wulikajɔ ninnu a sera ka nɔgɔya ka sababuya kɛ fɛn min an ka finitigilakaw ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka kunnafoni sanuma minnu sɔrɔ donc o kunnafoni ninnu sera ka kɛ sababu ye u ye wulikajɔ caman kɛ a wulikajɔ caman la sanfɛ kɛlɛ b'a la duguma kɛlɛ b'a la waati dɔ la sanfɛ kɛlɛ ni duguma kɛlɛ u y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na ka kɛlɛ kɛ o de kɛra sababuya ye ka sanga ni bamanciw fana ka bamanciya wale juguyalen parce que o bamanciw fana bɛ k'u jigi da samiya kan parce que ni samiya bɛ san bɛ nalen ni san bɛ nalen i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ tigɛ ni san bɛ nalen i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ obligé k'a sigi waati dɔ la et puis san yɛrɛ kɔrɔla la a bɛ se ka opportunité di dɔ ma k'a b'a profiter ka fɛn dɔ kɛ donc u b'u k'u profiter samiya fana fɛ tiɲɛnikɛlaw b'u k'u profiter samiya fɛ k'a essayer k'u bɛ tiɲɛni dɔ kɛ opération minnu kɛra sa armée bɛna da don la dans le théâtre S de l'opération Maliko, les FAMA ont consolidé leur position suite à l'abandon sans coordination par Barkhane de la plateforme aéroportuaire de Gao le 15 août 2022. D'abord, on a fait que la CAO bɛ fɛ ka sɔnni sigi fɛn dɔ kan o bɛ fɛ ka France ka communiqué dɔ démenti parce que Barkhane tagatɔ la Barkhane ye communiqué min kɛ ko olu ye Gao kan min bilali min kɛ ko u y'a bilali kɛ en coopération, en coordination et de façon transparente avec l'armée malienne. K'olu y'o bila jɛya kɔnɔna na et puis ka u ni Mali armée y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn kalama u y'a ko kɛ ɲɔgɔn fɛ Gao aéroport u y'a bilali min kɛ u y'a ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ alors Mali filɛ ne k'a fɔ yan nɔ ko suite à l'abandon donc retrait yɛrɛ tɛ Mali ko ko abandon o kɔrɔ ye jumɛn u y'a fili ka b'u bolo i m'a faamu u kɔ don Gao kan na sans coordination k'a sɔrɔ u bɛ Mali de la a kɛra cogo o cogo a ye sɔrɔsiw de aw bɛ kan dɔ kɔnɔ aw bɛna taa ka bɔ kan dɔ kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ a kan k'u wele an bɛna taa ka bɔ nin kan in kɔnɔ an bɛ fɛ ka taa an bɛ fɛ ka taa u b'a fɔ a ye taa a ye taa mais comme mɔgɔ minnu don kɔnɔ ka jugu déjà u bɛ fɛ k'a tiɲɛ de ka taga donc u y'u ka minɛnw cɛ ka taga k'a sɔrɔ u m'u sara an ka mɔgɔw la k'a sɔrɔ n'an ka mɔgɔw ma a labɛn ɲɔgɔn fɛ donc armée bɛ fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye communiqué min kɛ k'a fɔ k'u n'an ka mɔgɔw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ye nkalon ye tiɲɛ t'a la par Barkhane et la plateforme aéroportuaire de Gao le 15 août pour le renforcement de l'emprise des T-sites après les visites de commandement wa fana ka sanga ni a ye T-site attaqué kɔfɛ fɛn min an ka finitigilakaw ye u ka position minnu bɛ T-site u ye dɔ fara a kan ka dɔ fara a wulikajɔ kan fanga min banna ka dɔ fara a yɔrɔ fanga kan ka dɔ fara a jateminɛ kan ka dɔ fara fɛn bɛɛ lajɛlen kan i m'a faamu fɛn min ka sanga ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ dɔw tun taara visite la a yɔrɔ in na suite aux multiples menaces dans le secteur de Menaka et de Bourem ko ka sanga ni fɛn min ye menace min talen don ka Menaka yɔrɔ sɛgɛrɛ ani Bourem fanfɛla ka menace min talen don k'o sɛgɛrɛ ka sanga ni o ye menace ye jumɛn o ye jatigɛ wale minnu bɛ yen nɔ ni a labɛnnen don jatigɛ minnu bɛ yen nɔ ni a yɔrɔ a sigilen bɛ u bɛ ka bagabaga minnu talen don ka a yɔrɔ sɛgɛrɛ ko ka sanga ni olu ye des frappes aériennes ont ciblé les terroristes auteurs de l'attaque des T-sites ko ka sanga ni o ye ko fɛn min ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛdenw ye fɛn min an ka pankuru ye ko olu kɔni ye gosili kɛ sanfɛla fɛ ka ɲɛsin bamalikɛla minnu ni olu kun taara bin T-site kan dans le secteur de Tinjaran donc gosili y'u sɔrɔ o yɔrɔ de la à 40 km sud-est de T-site avec des dégâts matériel important donc an ka finitigilakaw kɔni wula T-site attaqué kɔfɛ halisa gosili caman kɛra tiɲɛnikɛla ninnu donc u y'u gɛn ka taga k'u la yɔrɔ min na o yɔrɔ de fɔ n'o bɛ kilomètre 40 ɲɔgɔn donc u y'u gɛn fo ka taga u sɔrɔ ka u gosi donc tiɲɛni caman donn'u kun caman fagara u ka minɛn caman tiɲɛna des frappes ont également visé des groupes terroristes en regroupement et préparation d'attaque dans le secteur de Bourem ko fɛn min ye bamanciw fana ye u gosira Bourem fanfɛla fɛ ka sanga n'a ye u tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ walasa ka tiɲɛni ta ka o yɔrɔ sɛgɛrɛ donc k'u to fara ɲɔgɔn kan la yan'u ka taga u ka opération kɛ an ka finitigilakaw ye kunnafoni sɔrɔ fɛn min avion kɔni olu wulila k'u jɔ o yɔrɔnin bɛɛ ka taga gosili kɛ a gosili kɔni a ye nafaba ɲɛ ce jour 20 août 2022 vers 13h ko bi ni o ye utukalo tile 20 ye ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ye
le checkpoint fama an ka checkpoint min bɛ yen nɔ ni o ye poste ni aw b'a faamu poste minnu don jateminɛkɛlaw don u bɛ kɛ dugu bɔdaw la donc u bɛ jateminɛ de kɛ k'u contrôle ni fɛnw kɛ walasa bamaci kana se ka don sur la sortie de Kidal fɛn min ye bɔda min bɛ taga Kidal yan fan fɛ ni o ye Menaka ye a repoussé une attaque terroriste du JINIM ko fɛn min ye terroriste ka bingani dɔ ye an ka finitigilakaw kɔni sera ka wuli k'u jɔ k'o kunbɛn wa ka se ka a terroriste fana gɛn ko a terroriste ninnu tun ye JINIM mɔgɔw ye avec un bilan côté ami 2 blessés fɛn min an ka finitigilakaw mɔgɔ 2 banana olu la côté ennemi un assaillant neutralisé fɛn min ye kelen kɔni an ka mɔgɔ kɔni sera ka o ni kɛnɛ karaba et abandonné sur place et plusieurs corps emportés donc mɔgɔ kelen min na an ka mɔgɔ ye mɔgɔ kelen faga o kɔni u taara k'u su to tiɲɛnikɛla ninnu fana an ka mɔgɔ ye mɔgɔ caman fana faga o la nka u bolobatɔ kɔni u y'olu su ta u fɛ ka boli ni olu ye les femmes ont récupéré un PKM et 5 PM les ratissages sont en cours avec l'appui aérien fɛn min ye wulikajɔw ye nin waati na bingani min taara ka mɛnna ka checkpoint sɛgɛrɛ bi ko fɛn min an ka finitigilaka ye wulilen don sanfɛla fɛ nin waati na hélicow bɛ ka baara kɛ an ka Sukow bɛ ka baara kɛ u bɛ k'u ɲini nin waati na n'u sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ gosili na ta ka ɲɛsin u ma mais yanni ka continuer ni communiqué tɔ ye n bɛ fɛ ka n y'a fɔ n bɛ segin a kan mun de la terroriste bɛɛ kɛlen don k'u ɲɛsin Menaka ma nin waati na pourquoi alors que Kidal bɛ yen Kidal région bɛ yen fan tɔw bɛ yen mais pourquoi précisément Menaka d'abord Menaka bɛ zone de 3 frontières la o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn vous savez c'est à Menaka MSA bɛ yen Gacha bɛ yen olu ka ca yen kosɛbɛ yen n'a fɔ olu ka fiɛwu et olu de y'a kanu fana k'a fɔ ko u tɛ SEMA ka ko la bilen olu de y'a kanu fana k'a fɔ ko olu tɛ indépendance la bilen olu de y'a kanu fana k'a fɔ ko olu tɛ terroriste ka ko la bilen wa olu de y'a yira diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko olu ye maliyɛnw de u bɛ sa Mali de kɔ wa u bɛ Mali ko kɛlɛ de kɛ alors Kidal SEMA bɛ yen et SEMA y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko halisa a hakili bɛ indépendance la SEMA y'a yira bɛɛ la k'ale tɛ terroriste kɛlɛ wa SEMA y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ko ye o t'olu sɛbɛnna ko ye et min ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan groupe min taara Menaka checkpoint attaqué bi n'a yirala k'a fɔ ko JINIM don n'i ko ko JINIM i ko ko jɔn i ko ko Yadi Agali n'i ko ko Yadi Agali i ko ko jɔn i ko ko SEMA parce que Yadi Agali ka bras droit o de taara k'o kɛ ASIA ɲɛmɔgɔ ye o JINIM sigili o Ansari AQMI olu de farala ɲɔgɔn kan ani groupe wɛrɛw ka o JINIM sigi donc c'est comme si JINIM ɲɛmɔgɔya bi Yadi Agali de bolo bibi na SEMA fana ɲɛmɔgɔya hali n'a sɔrɔ apparemment o bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ a la mais bibi na ni mɔgɔ min ko ko Yadi Agali i ko ko SEMA ni ko SEMA i ko ko Yadi Agali et bibi na Faransi bɛ terroriste groupe min dɛmɛ o ye JINIM de hali EGS min bɛ yen ni olu ka farin kosɛbɛ Faransi ko ale taara sigi zone de 3 frontières la ko ka olu de kɛlɛ alors que o EGS n'i ye JINIM ta JINIM de branche la AQMI b'a kɔnɔna la Katiba Masina b'a kɔnɔna la Ansari b'a kɔnɔna la o Ansari o tilalen don Menaka ni fanfɛla ni Kidal ninnu fɛ olu bɛ opération kɛ Katiba Masina in n'o ye Amadu Kufa ye o bɛ opération kɛ Masina kɔnɔna la donc c'est comme si terroriste minnu bɛ yen nɔ ni olu tiɲɛni nɔ ka jugu Mali la kosɛbɛ o ye JINIM ye mais Faransi ko ale tɛ k'olu kɛlɛ Faransi tɛ k'olu kɛlɛ a kɛlen don k'a ka kɛlɛ ta k'a ɲɛsin dɔ ninnu ma pourquoi parce que dɔ ninnu fanga ka bon ni JINIM ye donc ni dɔ ninnu sera JINIM na donc o ye Faransi fanga dɔgɔyalen donc o Yadi Agali fanga dɔgɔyalen en plus o ye SEMA fanga dɔgɔyalen parce que n'i ko JINIM i ko SEMA n'i ko SEMA i ko JINIM a fila tɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a fila tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na donc Faransi ka laɲini jumɛn o ye ka se ka JINIM pousser o ka fanga sɔrɔ donc n'o ye fanga sɔrɔ ka se ka Menaka zone ni Kidal ni fɛn n'olu ye fanga sɔrɔ na donc u b'o t'o bolo parce que olu mɔgɔ kelenw de bɛ SEMA la donc nous o tora olu bolo sisan nɔ donc jusqu'à présent yamaruya bɛ to Faransi bolo o de la an ka mɔgɔ y'a taara lettre bila Nations Unies na k'a yira k'a fɔ ko preuve b'an bolo Faransi bɛ ka terroriste former preuve b'an bolo Faransi bɛ ka armement di terroriste ma et puis a t'aw ye jamais depuis ko in daminɛna fo bi depuis Menaka attaqueli commencera ka daminɛ bi aw m'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko SEMA mɔgɔw wulila ka taga fara armée kan ka taga fara Gacha kan ka taga fara SEMA kan k'a fɔ ko ka terroriste kɛlɛ pourquoi u tɛ se ka fara u kan parce que olu bɛɛ de ye kelen parce que mɔgɔw bɛ bɔ SEMA in de kɔnɔ ka taga fara JINIM kan ka attaque kɛ a bɛɛ bɛ coordonner olu de fɛ est-ce que a bɛ ka faamu est-ce que a bɛ ka faamu donc tant que
Menaka zone na tant que liberté de mouvement be sema bolé en tɛ lafiya tant que sema sɔrɔsiw bɛ taa ni ka segin kɛ Menaka zone na an tɛ lafiya parce qu'ils sont en connivence avec Djinim parce que ni yadi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc pour que Menaka kaw ka se ka lafiya il faut que sema élément fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ ka cantonné u si kana bouger parce que u b'an ka position di u même bi Menaka attaque la an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko sema a officier dɔ a tɛmɛna checkpoint in fɛ ka taga 1 heure ka tila ka segin ka tila ka bɔ ka tila ka taa ka segin ala ma mɛn attaque kɛra a taara min a taara mun fɔ jɔn ye o officier min tɛmɛna checkpoint in fɛ ka heure kelen ɲɔgɔn kɛ ka taga ensuite ka tila ka segin ka tila ka bɔ ala ma mɛn attaque kɛra o officier a taara min ani jɔn de kumana a taara position de di wa a taara mun kɛ est ce qu'on b'a dɔn donc tant que mɔgɔ ni Djinim bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ ni sema bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni an bɛ fɛ ka Menaka zone lafiya ka sɔrɔ yen il faut que ka cantonner parce que tous ceux qui sont favorables à la sema sont favorables au Djinim très clair parce que Djinim sema c'est la même chose Djinim sema c'est la même chose parce que y a de agali de b'a kɔfɛ donc Menaka harcelé kun ye jumɛn parce que olu ko k'u bɛ Maliko de la désormais Menaka harcelé kun ye jumɛn parce que o population y'a kanu ka segin ka na Mali la o caman yɛrɛ kun ma taga yɛrɛ parce que o gɛrɛntɛ de kun dalen d'u kan ils étaient obligés caman kun bɛ ten et puis munna hali Faransi yɛrɛ bɛ ka ninnu dɛmɛ k'olu kɛlɛ parce que Faransi y'a ye k'a fɔ ko Menaka tɛ ale ka jeu kɔnɔ bilen Menaka tɛ ale ka manipulation kɔnɔ bilen Menaka tɛ ale ka giron kɔnɔ bilen parce que Menaka contrôle bɛ mɔgɔ minnu bolo fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo Menaka olu tɛ Faransi ka contrôle kɔnɔ bilen Menaka contrôle bɛ mɔgɔ minnu bolo a fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo olu tɛ sema ka contrôle kɔnɔ bilen olu ni sema tɛ logique kelen kɔnɔ bilen alors que sema ni Faransi bɛ logique kelen kɔnɔ donc c'est des gens à abattre c'est une zone à combattre jusqu'à ce que u ka segin ka na ninnu ka fɛn kɔnɔna la est-ce que vous voyez ce qui se passe au-delà moi j'aime ceux qui aiment le Mali. Maliko là, c'est pas une question de couleur, c'est pas une question de race. C'est une question d'aimer, patriotisme quoi de quoi. Alors tant que ni faire ma ken quoi parce que quand Mali ni Djinim mi kele la wati mina et que ceux qui sont censés supporter, aider le Djinim sur l'armée malienne, liberté de mouvement bolo bolo dans les zones de conflit. Ben c'est eux qui donnent de l'information. C'est eux qui donnent nos positions. Et qu'est-ce qui prouve que ce n'est même pas eux qui nous attaquent avec l'armée? Parce que Tessit, c'est ce qui a été fait. Au lieu de Tessit, comme plus on en a donc, on fait. Ka Farouka ka keleke. Donc aujourd'hui, à Menaka, les choses doivent être claires. Ceux qui sont avec l'armée, ceux qui ont décidé de combattre les terroristes avec l'armée, ceux qui sont là, qui n'ont jamais condamné l'ennemi et qui sont de connivence avec l'ennemi et qui n'ont jamais accepté de combattre l'ennemi, doivent être mis à côté. Sinon même, au kanka boy, quand attaque boy, quand tout cantonné fait, on aura fait. Sinon, on ne peut pas combattre l'ennemi et qu'une bras, que ce soit politique, armée ou quelque chose comme ça, reste. Ça ne va pas se passer. La situation ne va pas s'arranger. La situation n'est pas arrangée. Alors, on a Menaka possible attaqué comme ça, mais au bout de 10 minutes, il y a Afrique à Boubolo. 10 minutes, attaqué Matemoko, il y a Afrique à Boubolo. Il y a Boulou, c'est attaqué. Au bout de 10 minutes, au bout de 10 minutes, on a fini de la cas où il y a un café qui y a des chefs soui. Au bout de 10 minutes, le groupe terroriste m'a fait casser aka. Groupe terroriste n'a démêlé nos Français fait. Groupe terroriste les éléments formés par la France, le groupe terroriste nous est Djinimi, au lieu de checkpoint attaquer Menaka. Au bout de 10 minutes, il y a Black Abou Boulouka Boulouf, c'est Ataramay. Alors, ça veut dire ce que ça veut dire.
Ça veut dire que l'armée aujourd'hui, on continue avec le communiqué. Dans le théâtre centre de l'opération Maliko, le 10 août, Outoukalo Clétan, les femmes ont mené une reconnaissance offensive contre les positions terroristes dans la zone de Boni. Kofi Manga Fentigla ko wuliga joke Boni marala ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taga lajɛ kibaruw sɔrɔlen kɔfɛ n'a sɔrɔ ni tiɲɛnikɛlaw de bɛ yen nɔ a sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ ka traiter sur le champ o kɔrɔ ye jumɛn an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛnikɛla dɔw bɛ nin yɔrɔ ninnu na ou bien an ka aviation ye kunnafoniya dɔ di anw ma k'a fɔ ko tiɲɛnikɛla ninnu bɛ nin yɔrɔ min na donc an bɛ taga ka sɛgɛsɛgɛ ka layɛ n'u bɛ yen et en même temps n'u bɛ yen an bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ siɲɛ kelen an tɛ segin donc k'u y'o baara kɛ Outoukalo tile 10 Boni fanfɛla fɛ le bilan fait état de 8 terroristes neutralisés fɛn min terroriste seegin ye olu bɔra baara la fɛn min ye marifaw ye ani marifakisɛw ye an ka mɔgɔ sera k'o caman fana minɛ nin yɔrɔ in na le 13 août 2022 fɛn min Outoukalo tile 13 ye san 2022 les femmes ont au cours d'une opération spéciale contre les éléments terroristes dans le secteur de Balagina ko fɛn min an ka finitigilakaw ye u ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ senfɛ fɛn min ye Balagina o mara la yen nɔ Sofara cercle fɛ on fait un bilan de u ka o wulikajɔ in sera ka bilan min di fɛn min terroriste 5 ye olu bɔra baara la 4 blessés dont très grave fɛn min banabaatɔ 4 terroriste la ani 2 ta o kun ka jugu kosɛbɛ marifa dɔw minɛna u la yen fana fɛn min ye Outoukalo tile 14 san 2022 après les frappes aériennes FAMA survenues le 13 août 2022 aux environs de 0h38 contre les bases de la Katiba Serma dans la forêt de Godowari, située à 30 km au nord-est de Mondoro. Le bilan évalué fait état de. Ko min ye Outoukalo tile 14 ka sanga ni tile 13 gosili minnu kɛra olu kɔfɛ ko fɛn min an ka finitigilaka ye o wulikajɔ kɛ Katiba Serma olu ka base 2 kama ni o bɛ tɔgɔ fɔli man dɛ Godowari o kungo kɔnɔna la yen nɔ ni o bɛ ani Mondoro cɛ ye kilomètre 30 ani ɲɔgɔn ye ko o gosili ninnu kɔni min bɔra olu la o filɛ terroriste 22 olu bɔra baara la dont 10 combattants proches du terroriste Umar Ongoiba ko fɛn min ye terroriste 22 olu bɔra baara la o 22 la mɔgɔ 10 kun b'olu la minnu ka surun terroriste ɲɛmɔgɔ dɔ la ni ale bɛ wele ko Umar Ongoiba y compris une grande figure recherchée du nom de Abura Ongoiba o mɔgɔ fagalen ninnu fana na mɔgɔ dɔ b'a la n'o kun ɲininen bɛ kosɛbɛ n'o tɔgɔ ye ko Abura Ongoiba alias Uzeifa ni ale cɛ tɔgɔ ye ko Uzeifa terroriste ninnu ka arabu tɔgɔw dada u yɛrɛ la 37 blessés évacués vers une autre base dans la localité de Niangasagu o fɛn min ye 37 mɔgɔ banan'u la k'u y'olu kɔni sɛnsɛn ka taga n'u ye Niangasagu fanfɛla fɛ à 19 km Mondoro ou Mondoro ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 19 2 véhicules une trentaine de motos 8 sacs d'engrais 3 fuites d'essence de grand diamètre ainsi que plusieurs armes et munitions incendiées donc fɛn min mobile ye moto ni engrais u minnu yɛlɛma k'u kɛ bombew ni fɛnw ye ani essence k'olu kɔni caman an ka mɔgɔw y'olu tiɲɛ u fɛ le 18 août 2022 aux environs de 16h ko Outoukalo tile 18 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati une reconnaissance offensive a été menée par les femmes dans la localité de Dumbol ko fɛn min ye reconnaissance offensive n y'o ɲɛfɔ aw ye o dɔ fana kɛra Dumbol mara la situé à 32 km au sud-est de Sofara ani Sofara cɛ kilomètre 32 ye contre un groupe de Katiba Masina o kɛra Amadu Kufa ka mɔgɔw juguya la ka ɲɛsin olu ma le bilan fait état de min bɔra o la o ye jumɛn fɛn min ye terroriste ka kɛlɛkɛcɛ 3 ye an y'olu kɔni bɔ baara la an ye marifa dɔ minɛ u la et des munitions ani marifakisɛ dɔ fana an sera k'olu fana tiɲɛ u fɛ également le 18 août 2022 vers 18h une mission de reconnaissance offensive a été menée par les femmes contre plusieurs combattants terroristes de Katiba Serma à 25 km à l'ouest de Boni dans la région de Douaza. Le bilan était de yen fana côté ami an ka finitigilakaw la mɔgɔ 3 banana côté terroriste an ye mɔgɔ 7 olu kɔni an y'olu bɔ baara la u bolila ka taga ka olu su to an ye marifa dɔw minɛ olu la an ye telefɔni fana talkie walkie an y'olu dɔw minɛ o la
ani kɛlɛkɛminɛn fɛn caman tuguni. Le 19 août 2022 à 15h, Utukalo tile 19 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati, des séries de frappes aériennes du Sukhoi 25. A ye nin faamu ko Utukalo tile 19 ko série de frappes ko gosili caman kɛra k'u tugu ɲɔgɔn kɔ. O gosiliw kɛra jumɛn fɛ? Sadio ye avion minnu yira an na aéroport la. A don Sadio y'a fɔ ko Albatros jɔlen filɛ, ko minɛn minnu nana a bɛɛ tɛ nin ye dɛ. Ko dɔw nana an y'olu bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la déjà. O y'a sɔrɔ jugu bɛ ka kule. O mana nin foyi ni Albatros tɛ, o mana nin foyi nin tɛ, entraînement kɛlaw de don. O y'a sɔrɔ u bɛ kɛlɛ la. U ye kɛlɛ min kɛ, a kɛlɛ résultat filɛ. Sukhoi 25. On visait 4 bases de la Katma Serma autour de Serma. Amadou Koufa ka mɔgɔw ka base 4, u ka sigiyɔrɔ 4, u ka daga 4 ko Sukhoi y'o de visé nin don. A y'a ɲɛsin ninnu de ma. Ni o ni Boni cɛ kilomètre 24 ye dans la région de Douanza. Ko a gosili juguyara kojugu. A gosili juguyara. Mɔgɔ min bɔra baara la ani min banana tiɲɛni min donna terrorisme tellement que a ka ca a da ma se ka dɔn fɔlɔ halisa a comptelu bi sen na. Des séries d'actions d'opportunités contre cette ploie logistique terroriste dans la forêt de... Donc, Utukalo tile 4 communiqué min kɛra k'a ta o la kana bila communiqué tɔnin bɛɛ comme waati corona déjà et puis on me signale que an kan ka fɛn wɛrɛw kɛ. Donc ni mun sɔrɔla bi ka fɔ aw ye an ka finitigilakaw kan. An bɛ min fɔ aw ye o ye wulikajɔ ka to sen na. An bɛ min fɔ aw ye o ye an ka finitigilakaw an ka continuer k'u kɔkɔrɔma don. An bɛ min fɔ aw ye an ka finitigilakaw an ka bila an kunna k'a fɔ ko minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an kɔrɔw de don. Minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an dɔgɔninw de don. Minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an faw de don, an bɛnkɛw de don. Minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an cɛw de don. Minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an burankɛw de don. Alors i kɔrɔkɛ min b'i kɛrɛfɛ n'i sɔmina ko mɔgɔ dɔ bɛna dankari a la hali n'a sɔrɔ i n'i kɔrɔkɛ man di a kunnafoniya i b'a di wa i bɛ se fɛn fɛn na i b'a kɛ. Donc an ka bila an kunna sɔrɔdasi minnu bɛ yen u b'o cogoya kelen de la. An bɛ se k'u dɛmɛ ni mun ye o ye jumɛn o ye ka kunnafoniya d'u ma. An bɛ se k'u dɛmɛ ni mun ye o ye jumɛn k'a yir'u la k'an b'u kɔ. An bɛ se k'u dɛmɛ an b'u dɛmɛ ni jumɛn o ye k'u moral la remonter. An kana sɔn fɛ jugu ka anw remonter sɔrɔdasiw contre la. An kana sɔn fɛ jugu k'a yira an na k'a fɔ ko ni sɔrɔdasiw tɛ se fɛn na ko fɔ an yɛrɛ bɛ daw la. An kana sɔn fɛ jugu ka ni sɔrɔdasiw lagosi an ɲɛna. An kana sɔn fiyewu k'a yira ni sɔrɔdasiw na ko dɔ kɛr'u bolo ko an ma min faamu bien k'a balana k'an b'a o ta k'o kɛ ko wɛrɛ. Waati o waati ni ko ye ni sɔrɔdasiw min sɔrɔ an kan ka yir'u la de k'a fɔ ko hey aw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la tiɲɛ don koyi mais den bɛ bin a tabaga de bolo. Cɛ min bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ko o de bɛ sa kɛlɛ senfɛ. I min tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o tɛ sa kɛlɛ senfɛ. Kɛlɛ min digi mɔgɔ fɔlɔ min na k'o ye sɔrɔdasiw de ye. Ala ta kɔfɛ ni jigibana bɛ ni sɔrɔdasiw de don. Donc mɔgɔ ka baara ye ka ni sɔrɔdasiw appuyer an b'i kɔ. Asimi an ka taa an b'aw kɔ, Sadio an ka taga an b'aw kɔ. Wage, Modibo Kone, Diaw, on est avec vous. An ka taga. Mali bɛ dignité sira kan, a bɛ honneur sira kan. Farafinna kun kɔrɔtalen don bi. Dans l'histoire de la lutte contre le terrorisme, Mali est exemplaire bi. Un pays qui a mis à côté de multiples forces internationales qui ne servaient à rien, qui ne servent à rien, qui ne serviront à rien. Mali ou bɛɛ bila côté là. Francis Sorazo k'olu bila côté là, qui s'est levé, qui s'est tenu ka terroristes affronter ka ni jɔyɔrɔ in sɔrɔ dans le monde entier. A ye jamana kelen fɔ min sera k'a kɛ à part l'armée malienne. À part l'armée malienne. Bravo Sadio. Bravo Sadio. An bɛ vidéo banni min o ye ka dugawu don an ka premier ministre ye n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga k'a fɔ ko la nation lui sera toujours reconnaissante. La nation lui souhaite toujours prompt rétablissement. En cas de Douaoubaye. En cas de Douaoubaye. Et on veut encore le voir debout Nations Unies tribune ka chiwere di Francima. Amogo wala. Ame fa ka yetuni ambo Douaou de ke. Ay chimin di aka nyogon chaman di alisa. Ay kele min ke aka nyogon chaman ke alisa. Ambo Douaou ke ko Douaou ke ko soigner ala fe. Ala ka kɛnɛya di ama. Ka kɛnɛya di ani banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ma.
ye communiqué in ta k'a kalan fo kana se bi ma min ye nisɔndiya yɔrɔ ye m'a mɛn k'an ka sɔrɔdasi binna an sera ka nin bɛɛ da jugu kan mais m'a mɛn k'an ka sɔrɔdasi binna ça fait plaisir an ye nin dimi don jugu la jugu ma se ka dimi don an na donc mali an ka foli ni tanuba aw ye kosɛbɛ a kana ɲinɛ ka nin video cari pour que an ka jamanaden tɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na pour que hali minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ jamana in fɛ olu fana bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na quoi parce que n'olu y'a sɔrɔ a b'olu fana lafiya dɔɔnin quoi parce que waati o waati olu bɛ sababu ɲini la ka taga jamana gosi an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fɔ n'o ye Serifu Tiyama Hayidara an ka foli tanuba ye mali an b'o fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan tension diabète furudimi bana wɛrɛ bɛ aw la surtout cɛ minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'aw kan ka foyer kɔnɔna la a ye Serifu ka mɔgɔw wele 75 81 64 58 Yɛrɛwolo début sur la rempart an b'a yɛlɛma bɛɛ fo ka Yɛrɛwolo kanubaga bɛɛ fo k'an ka commandant chef fo kosɛbɛ Adama Ben Jara Ben le cerveau Ben n'i ka o donna fasa in jara mais a tɛ sɔrɔ dɛ a tɛ sɔrɔ k'an ka ɲɛlɛnin fo funɛ ka élément bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ élément bɛ terrain kan minnu bɛ Boni minnu bɛ T-Site élément minnu bɛ Menaka MSA Gacha aw minnu y'a kanu k'a fɔ ko jugu ye k'a ka to a kelen na k'aw ye maliyɛnw de désormais an b'aw fo an ka finitigilakaw Fama an b'aw fo Sevare Mopti Bafo Banankɔrɔ ni an ka élément minnu bɛ Sikaso minnu bɛ fan o fan partout Kulikoro an ka Katikaw foli bɛ aw bɛɛ sɔrɔdasi bɛ fan o fan an b'aw fo minnu bɛ Kidali nin waati in na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko on est ensemble la patrie ou la mort aux ennemis du peuple nous vaincrons inchallah merci beaucoup